An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Ntɛnɛn tɛmɛnen sɔgɔmada joona fɛ armée maaw u ye kibaruya di ko bingali taara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Farabugu dugu ale ni biriki wɛrɛ o kɔnɔna na. Wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bannen kɔfɛ sa a yera k'a fɔ nin waati ŋɔnina Farabugu dugudenw caman u bɔra. Dɔw taara Dogofiri o min ka surun u la, dɔw fana taara Sogolo o min ye cercle kura yɛrɛ ye Segu mara kɔnɔna na. Maa caman bɛ yen u y'a jira k'a fɔ ko degun kɔni u y'o sɔrɔ Farabugu dugu kɔnɔna yɛrɛ la bi. Maa min tora a sigiyɔrɔ la o ka dɔgɔ kosɛbɛ ka kɛ ni an ye kibaruya minnu sɔrɔ ka bɔ Farabugukaw fɛ yen surɔ ale ni bi sɔgɔmada in na. An b'a jira bɛɛ lajɛlen sa k'a fɔ min ye dugudenw ye olu yɛrɛ kɔni caman y'a jira sa k'a fɔ nin waati in na min ye baara kɛcogo yɛrɛ kama ani ka se k'u yɛrɛ ni lakana u ye yɔrɔ kɔni bila nin waati in na ka dugu yɛrɛ kɔni k'a to yen fɔlɔ min ye baaraw bɛ ka kɛ cogo min na. Bingali min kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen an ka jɛ an ye min sɔrɔ Farabugukaw yɛrɛ bolo u ka o dantigɛ an ye. Ni cɛdon ni o denw n'u musow fɛnɛ jama kɔni ka ca jama kɔni ni mɔgɔ ma ko ne hakɛ don cɔyi o ye nkalon tigɛ o taara ni mun ye o jate ma dɔn fɔlɔ o ye mɔgɔ min faga an bɛ se ka mɔgɔ 5 de fɔ o la ni mɔgɔ 5 faga an bɛ jɛ ni ala ye dɛmɛ min d'an kunna an b'o ta an ka mɔgɔ min tora a la ka ca ko dɔw yɛrɛ bɛ yen kelen dɔrɔn k'u ka du la ko fo san an b'an ka mun san an bɛ dugawu de kɛ jamana in na ni bi ala ka faama ɲumanw caya halisa ka sinɛ ninnu ni ɲɔgɔn na mali an ka ɲɔgɔn minɛ dɔrɔn hali dugawu ni dudenw mɛn bɛn ala tɛ hinɛ o la n'i y'a mɛn ko karisa ye den ne ye faraw ka den yɛrɛ mɔgɔ ninnu u nana don ni dugu kɔnɔna ye fɔlɔ u donna du kɔnɔ ka cɛkɔrɔba dɔw minɛ k'olu faga ka taa ni cɛ dɔw ni o denw n'u musow fɛnɛ jama kɔni ka ca jama kɔni ni mɔgɔ ma ko ne hakɛ don cɔyi o ye nkalon tigɛ o taara ni mun ye o jate ma dɔn fɔlɔ o ye mɔgɔ min faga an bɛ se ka mɔgɔ 5 de fɔ o la u ye mɔgɔ 5 faga an bɛ jɛ ni ala ye doni min d'an kunna an b'o ta an ka mɔgɔ min tora a la ka ca po dɔw yɛrɛ bɛ yen u kelen dɔrɔn b'u ka du la ko fo faso olu dɔw tora a la an b'an kunna kisɛ de san an b'an ka arimu san an bɛ dugawu de kɛ jamana in na ni bi ala ka faama ɲumanw caya halisa ka simu ninnu n'u ɲɔgɔn na mali an ka ɲɔgɔn minɛ dɔrɔn hali du kɔnɔ ni dudenw mɛn bɛn ala tɛ hinɛ o la n'i y'a mɛn ko karisa ye den barikama wolo a n'a muso de bɛ bɛn n'a muso tɛ bɛn na a tɛ den barikama wolo jamana in a bɛ dilan o bila ye ala k'an ɲɛnabɔ ye dɔrɔn jamana in bɛ dilan a bɛ ban mun ɲɛna walayi olu b'o dilan an ka ɲɔgɔn minɛ dɔrɔn an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ dɔgɔfiri a bɛn de don dugu kelen tɛ se mɔgɔ ninnu na diɲɛ bɛ ka mɔgɔ min dɛmɛ o ni mɔgɔ min kelen bɛ k'a yɛrɛ dɛmɛ jɔnni de fanga ka bon mɛ n'aw ye ɲɔgɔn minɛ tiɲɛtigi ala b'i dɛmɛ i bɛ sɛgɛn kɔni mɛ n'i ye sɛgɛn mun ye i bɛ lafiya sɔrɔ sɛgɛn kɔnɔ n yɛrɛ ye faraw ka den jiko bin ka bi mɛ kɛlɛ y'o de ye jamana ye ala ka suma an ka mɔgɔ mun ye gɛlɛya sɔrɔ nin ko in na yarabi ala k'o ɲuman dɔn taabɔ ala k'o hinɛ walayi o ni cɛya sara ne yɛrɛ ne bɛ ala deli nin na su ni tile walayi abulayi kulubali n tɛ fɛ n ka san dilan n t'o ɲini ala fɛ fiyewu sani ne fa ka sa ne fa tun b'a fɔ n ma de karisa n'i ye ne den ye kɛnɛ siran sɔn ka sa nin ko in na kana boli Farabugu minɛnen ne fa tun b'o de fɔ n ye n jɛɲɔgɔn caman tora nin ko in na ne minɛna ka ne datugu na o bɛɛ y'a ta n bɔlen ma taa yɔrɔ si n bɛ dɔgɔtɔrɔ kelen kɔnɔ yan ni jamana in kɔni m'an janfa an tɛ jamana in janfa fo ka san saya an ye marifa in ta de ko an faso wa an bɛ sa an t'an faso labila ni ne don sera yɔrɔ min ne bɛ sa ye sɔrɔ ne t'a bila walayi tubabu tile 19 san kalo 8 san 2000 ani san 25 ka bɛn ni tarata ye an dusukun kamkaminen wulila terrorisiw ye an ka yɔrɔ 2 attaqué Dɔgɔfili commune kɔnɔ Farabugu ani Digikun a bɛɛ attaqué ka bɛn ni 5 heures du matin waati ye a bɛɛ kɛra waati kelen kɔnɔna na o ni militaires de kɛra ɲɔgɔn na fɔlɔ o ye gɛlɛya caman kɔni ta ka ɲɛsin militaires ma min ka sɔrɔ ka jigin ka na Farabugu dugu kɔnɔ population kɔni gɛlɛya a fanga bonyana parce que o taara ni musow ni denmisɛnw ye o ye maa minɛta fanba kɔni kɛ musow ye ka bɔ ani cɛ 4 o ye muso ninnu minɛ mun kama o de ye pour que ka se k'o yɔrɔ sauver ka bɔ mɔgɔ minnu n'i tora la Farabugu dugu kɔnɔ o taara fɔ maa 5 jate la an y'o kunnafoni sɔrɔ an ye kunnafoni di an ka ɲɛmɔgɔw ma Digikun côté la o y'o kan fana attaqué an ka militaires la mɔgɔ caman fana joginna mɔgɔ minnu kɔni tora la vraiment an tɛ kunnafoni dɔn na Farabugu militaires fana ka kunnafoni di o cogo la an tɛ se ka foyi fɔ o la en tout cas a kɛra gɛlɛya ye a balila an yɔrɔ la ka sanga ni Digikun gɛlɛyaw ye militaires minnu joginna o nana Dɔgɔfili SASCOM na maire y'an yɔrɔ wuli ko an ka taa an ɲɛ dan
mɔgɔ jɔnginɛw kan an taara ɲɛ da o kan ni mɛrikɛ jɛn ye ka nɔgɔya da o ye an bɛna bali ko la waati min na 16h moins kɔnɔna na o ye retour kɛ ka na farabu tuguni ka na kan yɔrɔ fɛ kun ye terroriste ninnu ye o nana sɔrɔ militaire ka niveau la mɔgɔ ti directement o jiginna farabu kɔnɔ o y'a sɔrɔ soit la militaire ye o suivi ni ka o seko kɛ mais olu kɛ suivi mu bali ka jigin farabu kɔnɔ population nɔfɛ kabini ani farabukaw bɛ se ka kuma telefɔni na minnu bɛ yen fo ka n'a kɛ ligne tigɛra an ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoniya kan ka lase yɔrɔ min na an y'a lase ni ko dɔgɔ fili k'a daminɛ le 6 octobre 2020 ka na se sisan ma dɔgɔ fili kɛra misali ye mali duguw la an tun bɛ faso kɔ ka fɔ an tɛ faso jaba ala nana an ka jamana gɛrɛtigɛ furancɛla fanga na a y'an bɛɛ nisɔndiya sanni furancɛla fanga kɛ na o y'a sɔrɔ an jɔn bɛ yɛrɛ lakana niveau de la furancɛla fanga nani an commencera ka mɔgɔw sensibiliser an ka an fanga dɔgɔya kɛ ko to a tigiw bolo an tɛ se k'an to sɛnɛ na k'a fɔ an b'an yɛrɛ lakana n'a ye mansɔn mun b'an lakana donc an k'an bolo jigin an ka tɛmɛ n'an ka sɛnɛ ye n'a fɔra lakanabaa minnu bi anw kɔrɔ ka anw lakana olu fanga taara dɔgɔya fo ka na bin anw yɔrɔ kan tan an bɛ welewele minnu da k'a ɲɛfɔ Asimu ye n'a ka gouvernement o bɛ baara la an b'a dɔn mais o k'a lajɛ dɛ n'a fɔra k'a fɔ ko bolokɔrɔta yɔrɔ si tɛna se ka sɔrɔ mali dugu si tɛ yen fo a ka fɔ ko jalisiw kɛmɛ ka yɔrɔ dɔ minɛ an sera an ka se ka bɔ ka kuma k'a réalité fɔ Asimu i ka baarakɛlaw de don anw bɛ yan autorité sira kan sensibilisation an ye san caman de ka a la fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛna ni armée dɛmɛni sira ye an y'an seko k'a la wa an bɛ sɛgɛn fo ka taa se don ma an b'a la mais an ka laɲini kɔni tɛ ten jugu ka se k'a sago sɔrɔ mali la minnu sara arméw na minnu sara civiliw la an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ wuli silamɛsu kelenna bɛɛ lajɛlen la yɛlɛma ka don baara la pour que yɔrɔ a kun cogo min na an ka se ka segin kɛ yɔrɔ bɔsi jugu la k'a bila mali ka bolo kan sinon fɛn b'a la ka taa cogo min na a tamasiyɛn man ɲi an bɛ heure min na sisan kɔni jugu bɛ farabugu kɔnɔ waati min nataw la ni yɛlɛma wɛrɛ donna la o y'a damana kunnafoni ala k'an bɛ sababu dɔ de ye bila kuma yan an b'a dɔn sabamɔgɔ o mɔgɔ bɛ kunnafoniya la k'a daminɛ maire la ka taa sous-préfet la ka taa préfet la ka taa gouverneur la ka taa fɔ ministère la o bɛɛ bɛ nin ko kelen kalama. ayiwa keba kunun sɔrɔ minnu bɛ sogolo kɔnɔna na n'o ye suala ye cercle yɛrɛ kura o ɲɛmaw y'a yira sa k'a fɔ ko maa caman kɔni denmisɛn ni maabakɔrɔw u y'u yɛrɛ ta ka bɔ pewu farabugu kɔnɔna na ka na se olu ma ye sɔgɔma in na fana an ye kibaruya fana sɔrɔ ka bɔ dogofiri ko caman fana bɔra farabugu kɔnɔna na ka na fara olu ka u ka yɔrɔ la ye nin waati in na kibaruya min bɛ farabugu yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la o tɛ se ka fɔ maa fɛ sabula tɛgɛjuru sira tɛ yen nka jama fanba kɔni yɛrɛ ɲini sabula kabini ko daminɛ don bamanciwale kɛbaa ninnu kɛlen ka don u ye maa 50 de minɛ yaasa k'olu kɛ k'u yɛrɛ latanga wolomasiri tabaw kana na taa mugu ci u la u y'olu kɛ ka se ka kɛ u bɔ sababu ye nka u tilara ka segin ka na tuguni dugu in kelen kɔnɔna na tuguni maa minnu bɛ yen kɔni olu caman ye gɛlɛya sɔrɔ bi sɔgɔmada in na fana farabugukaw y'a yira sa k'a fɔ ko dogofiri yɛrɛ fana bɛ degun kɔnɔna na ko sabula min ye dogofiri ye maa minnu taara bi farabugu ani biriki wɛrɛ kan k'u bɛ ka munumunu dogofiri yɛrɛ lamini fana na min ye dogofirikaw ye olu kɔni bɛ fɛ sa welewelema ka kɛ dɛmɛ ka taga don u ma nin waati in na yanni u ka taa bi dogofiri fana kan an ye kibaruya min sɔrɔ sɔgɔmada in na ka bɔ dogofiri ale kɔnɔna na min ye armée ye a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri hukumu kɔnɔna na kɛba a ye balakacun dɔ bali kasela ni bɛ ka taa segu pɔsu bɛ yɔrɔ min na yen kɔni kunun na siniko sufɛ armée y'i jɔ a jɔyɔrɔ la kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ kisɛkaw ni mugukaw kɔni guwanna kosɛbɛ ko ka taa se waati caman kan min y'an ka wolomasiri tabaw ye u sera ka kɛnɛ kɔni minɛ ka baaraw sigi sen kan kɛba hukumu kelen kɔnɔna na menagakaw fɛ yen an b'a yira sa k'a fɔ dugudenw olu ye kibaruya di an ma k'a yira sa k'a fɔ ko dugudenw kɔni dɔw u y'olu bɔnna u ni na menagakaw fɛ yen maa minnu kun don sa u kɔni kun minɛnen don bamanciwale n'u ka wale kɛbaw fɛ a mɛnna maaw la sa maa min yɛrɛ bɛ yen n'o dɔnnen don kosɛbɛ bi menaka kɔnɔna na o ye Sidi Barika ye ni ale ye u ka dugudenw ka tɔn ɲɛmaa ye n'o ye société civile ɲɛmaa ye menaka yɛrɛ kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ kɔni ale nana ta dugu yɛrɛ de kɔnɔna na waati damadɔ la kibaruya in min ye maa caman y'a la sama nka min ye k'a dankɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ye Musa Aga Siratuman ni ale ye MSA secrétaire général ye ale y'a bila a ka bɔlɔlɔ sira fana fɛ k'a yira k'a fɔ sa ko min ye maa kofɔlen ye n'o ye société civile ɲɛmaa ye Sidi Barika k'u kɔni ye a bɔnɛ a nin na ani maa wɛrɛw maa minnu kɔni tora nin ko in na sa dugudenw kɔni bɛ ka seli kɛ u ye ka dugawudon kɛ u ye min ye fure ninnu ye ala ka se ka u dayɔrɔ a sumaya cogo min na kɛba halisa an bɛ to armée ka gun ka Mali ni Allemagne ka bolodi ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na sa Allemagne jamana maa minnu bɛ kunnafoni di ni kibaruya di kɛ armée kɔnɔna na n'a bɛ fɔ o ma ko DCA maaw olu ni Allemagne jɛkulu maa dɔw bɛ an fɛ yan nin taamana nin waati in na kɛba olu kɛlen don ka sa baro sigi sen kan
kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa min ye wolomasiri tabaw yɛrɛ ka kunnafoni yɔrɔ n'u ka subahana mansinw ko bɛɛ lajɛlen min ɲɛnabɔ maa min fɛ n'o ye général de brigade Halifa Kulubali ye ale ye maa ninnu bisimila nin kalo in tile 19 alimanw sa u ka bolofara min bɛ yen n'o fana bolo fana ka kibaruya ko kunna sa n'o ye colonel Arak Olkɔlsi ye ale kɔni nana ni jɛkulu maa ninnu ye yaasa u ni Mali bɛ se ka kuma cogo min na général de brigade Halifa Kulubali a ye ɲɛfɔli kɛ u ye k'a ka nisɔndiya yira u la sabula a y'a yira k'a fɔ ko bila ko tɛ kabini RFA Mali ni Alimaɲi bolo bɛ ɲɔgɔn bolo bolodi ɲɔgɔnma min sa ni u ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka baaraw ta nasira fɛ sa fɛɛrɛ caman sigira sen kan ka se ka wolomasiri tabaw dɛmɛ an ka jamana kɔnɔ Alimaɲi jamana ale ye dɛmɛ ta ka don o la kuma caman nin waati na ni maa mafalenba minnu fana nalen filɛ nin ye n'o o ɲɛmaa bɛ colonel Oroksolowski bolo o fana nana sa ka na ɲɛfɔli kɛ baara taabolo ye mun ye u b'a fɛ mun ka falen u bɛ fɛ n'an ka jaga baara minnu kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa an ka kunnafonidiw bɛ se ka saniya cogo min na minɛn ɲɛnɛma bɛ se ka di an ka maaw ma cogo min na ka se ka baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la armée ale ka kun nka Alimaɲikaw u nakun o ye keba